Radio Jeka fo lameba cheni musodi miseni makoro au manake jien famu fam mali kono mali ko kan amu si gani jam kan kono ambaw fu ka wali mandon ka barkada ka lamel ko nyumana on mafli Radio Jeka fo do 100.7 MHz ka boti minni kurufina kurufina il pavedala kangesi minni kurufina juma misribama ka fu ka wali mando au ka lamel ko nyumana ni la jami on fer mu sigi awye karidon fe minni to fitake kanyeta ani saba sanga bisaba no dana gusila tungarange angama minni diaspora e to kana o bi krenela ambi jamu sigi femi kam odi la halawi be Guinée équatoriale o ani ma chama nyon soro mamuni alla dunya akunyawla anya jow fana ye jamu fana bitme anga furba kuma yoro sanfe o angon nyanga nyabi namun rabbina nulu be Guinée équatoriale ni watina gelabi yoromina wala sa kuma nyuma ga sagata me anu ni nyonche mamun be no ni ulube akochama munum be anyedon anu chama mena jebi ka baruke wala sa aka afmel ka saga jidi akoka minyi kramo de watu ngaray be dula ga awado ka fokar do ko ni o ye do mi ngir ngado baraka bu kuma dola iba soro ko do be atinye fi daga ti senjo keneka ani kuma dola farkulo reti jo iba so ata chula barante iba soro minyi ginga jo yu o funga bona do ko era kuru kara konnana o bi o kama minyi kamo do batu ngaray ayi anya moriya ka jam kan ka kenesi bi ne Abdou Touré minyi kamo do batu ngaray ko bram kala ndendo fondo fe mamtu camara de beno ale de choix ko la avec afini furu ka barafuru o onni da fanche boaji wati be naw nana anal de nyogo folo papier ko ni ko tabulu o fonfo mana ke abulu ka nyefo ale de be o jaratige o kana ko sabati o yi Amadou Mukoroy en table da gindala mamtu camara min ni folo ku folo o dama amamu sallabe na ba jagu ga lebe ngasabati mamtu mo na fara mala bla la bo bela jere lenyi minumbe no ni uluye ko na bolo ye nu klubana obseka enwele ne nusra koni amba alabla 00223 2024 78 78 00223 24 98 98 00223 2024 99 24 radio Jeka Foy 100.7 MHz ambe tunanga uga keneka diaspora Bikana ka kuma Guinée équatoriale de kan ambola ka kuma kan ku folo mun la mun kamara jamu konnana ajana na ka fo o Guinée équatoriale ka ko ne o yekolo shi de manama ke o do e ka fo o bika minyi boluchi minke coronavirus ko kunka ko o ya yi ka fo ko gela bakon bala sabla non de ka sogoli ka chaga me dulon kan kwani mamun ti barala ulu fana o de ka cha ani mamun be nuti ka taxi sara ko fana ka chabi donc am tan ga juru fanfe allo wa alaikum salam wa rahmatullah sumo wa kan bol marke alhamdulillah Mohamed Boli kabo Guinée équatoriale Mohamed Boli Guinée équatoriale tabarikala aywa ibe joro jumena Guinée équatoriale yan wole jam kan kon nana amina akila pani kolonke d'accord le président de Sénégal Guinée équatoriale aywa min monsieur Boli ika wulili jalanya kosobe ambe ningali kala sisan gela mun be Guinée équatoriale ere gela yi cogo jume adame na cogo jume maliya mun be bula halaj me na bi bon ande wati ni na siya ma alhamdulillah bi amdina ka situation dina ka amidere de ni ka ni na ka pedina d'accord situation ga sabe parce que on voit là où on a ka sudana ka pour na contrôler mais comme en club de là en rabi ko de rodani amba chanyere o fole mo ko chama maje de sina mo ko chama ni de temps ko me fama de ko de fida de là donc ko contrôler yere ni ko information di ama ko ko min de la petit kam ko yede kam dala yede ka fa ka ko amina contrôle de semaine na kwani na ke ba mu ne mo informe ka o yo kati ni di ko ba ke la u ba ke o ko lendi mo ba ko la donc mo ko a fait une rumeur quoi les samedi ils ont commencé à notre deuxième capitale à Dakar o ko ni na papier ko kala o na ma so ko ni na ka ni donc au kera samedi Dakar lundi ils ont commencé au capitale ici à Malabo d'accord donc entre autres là
lundi que o la lundi que na kera hal mi diga bisu kono na taw karga biga diga sokono diga sokono kono biga karga biga je merci am saka bulbulu ke amanga autorité ko amama parika alla fiyen mende ama ko no sa jatti avec monsieur Perté bon on est pour la dimene fana beta ba amu fana ko no se dem mo fana la avec les appuis vraiment c'est que jamana bien fana parce que mo minu na mo minu ma so wiro fana ni se ko parce que wati to ba ngole ka waru ti da dimene ko kata di mo minu na et puis au moment où on était malien ni bien c'est qui n'a ni comment donc on est filtré du capo chamamboa o ko bana na wuli ga ke papier de minu mbuli antira ka dili sama wo papier ti bebla donc pour l'entendre c'est quoi côté là nous mana weli ala de papier de minu mbuli weli la al papier de minu mbuli ala de dili comme ka bebla parce que on a fait une carte de gardien une carte de mo pas de comme c'est une carte de dili de ma donc chama c'est la capo là le papier ti ko minu na côté là jamais mérite à côté de temps d'avoir à la fin mercredi do sera ka kama côté papier qui est là bon on est jeudi pour tout là on est même que ça donne mais pas tellement bon on a fini kana ou si on a pas mis le tout mais il est bon mais là ça va chama kana bon là on est kana on sera où est quand numéro pour nous ni nan de hakina do yo comme le Ramos, on sera ka chama ke bibi na mero mina bata côté la mero du dem kastabi amanga se dem moko ko wuli ga jola d'accord mais pour courir ni sur la fissée et puis bata unu de ronde nous ka sympathisant d'amour de la gueule bon malabo ici ambi tete ambi moko la parce que communauté française dem kan de wuli la kan de communauté française dem kan de wula kan de no anga ni ke mo ko no ke ya pani mo ko ja ja na fara mo ko malien ko de ami pani de ni mo ko fe ami se ni mo ko fe wuli ka do ko na mi chama ke ni mo ko ko ala barka la ko ni ko ni ju ko ko la ante ka ko malabo ko la de malien qui sont déjà paré de 50%. No, a me fa mercredi di afra ne che un numero di 74 sarà come mercredi jeudi parce que vendredi ma andrà a filtrare poco a tutto 20 persone e le la ma hali di non maggiore non maggiore oui mais boli non national sénat peut-être inquiétude mi misalla aw ka effort ke warsa ga sega mo chamambo o ga gitla bona mo ngan duru kuntola akuma dola o mo do wera tato so wala mo do so kla ka sega o sega mine tuguni wa est-ce que ni mo bola seben do biduma mo ba jira ka fo a o kon tanya na bola est-ce que o fana baro ke u fe o seben ti ni mo bora no wera ka seben ko be ku na ni ke follow seben mo ko fu bala seben di bulu seben ti bulu o bemine bo wuli ka jo ni papier ni jili ni kra na yiro la ka ko mo ko ke je mana ko na papier ka différence ka ni papier ke mo ko ni andra ko kuma no fu do papier en kalina ka di na ko to yala différence do ka ke papier ti ni papier danke o ya mo ko ta million de papier la ka on na na papier wa ke mo ko ka no sa dawo bon na ko ti de papier la papier ti ni na ko papier na ni différence na ko de papier na fa mayala donc ana na wuli ka jo ke no kuma fa ala barka la una na fa de papier ti go be la bon nous la ni condition de papier ndano no kana ni no kana sera ka la me papier ti mo re ka ti la de hali fini no ni ne ta no ni de na wi ni d'accord ni ya na ko mi ne de ko so kono de ala ki ti su toro ma bana aywa monsieur Boli jim mona bo ma no da odi jisuma lendo e bi kene kan ye jere jakulu fana nyemo yi sejom bi e bi muni fo maliyo nyu munu klubana munu ndu ka so umamine folo ubi bolo nyuma ka be munu fuyi bon ami do di ke mo ko bro ko na ba ko de ko sta dini ma ban do ngana tan do tan afo be ka tu cho la be ka prévision ka de ka i hakil to yere la pa i hakil to yere la kana punya ko mi na ni ba ka mi na ni ba ka me anwa mi mala ni
Aywa soni ani monsieur Boulam se ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni sabula nɛgɛjuru ko don kuma dɔ la a bɛ taa a bɛ na Mamtu Kamara ni kun ye ani Boli ye kuma na Mamadu Boli Mamadu Boli ale ye 16e Guinée équatoriale ale ye o ɲɛmaa ye an b'a fɔ hali bi a ka taa ka na walasa ɲininkali tɔ minnu bɛ an na an ka se ka olu k'a la walasa hali bi min ye faamuyaliko ɲumanw ka se ka sɔrɔ nin ko siratigɛw la Mamtu Kamara a lajɛ hali bi nɛgɛjuru sira an b'an tɛgɛ bɔ a kan ni o ye min ye 2024 78 78 2024 98 98 2024 99 24 n'a y'o kongo an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani anw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu bɛ yen nɔ ni aw sigilen bɛ Mali kɔkan na anw ni aw de don bi nka minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ i n'a fɔ kɔrɔlen ko jamukan in ka taabolo ye mun ye maa maa bɛ yen nɔ k'a fɔ k'i bɛ Mali kɔnɔna na e sen t'a la e ta ye lamɛnni ye nka minnu bɛ dancɛw kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ Guinée équatoriale de gɛlɛya minnu ni gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ an ka se ka jɛ ka ɲɔgɔn bilasira la o kɔrɔ nɛgɛjuru ci bɛ maa minnu ko fɔ minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko olu bɛ Guinée équatoriale walima minnu bɛ yen n'u dilan ka yen jamana kɛ n'u bɛ a ko tagacogo dɔn walasa an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni hakilila ye donc a ko bɛ o ko de kan Mamtu Kamara maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira de dil'u ma 2024 min ye 78 78 2024 98 98 2024 99 24 Mamtu Kamara Mamtu Kamara ko dɔ bɛ nɛgɛw la ni waati in na allo Abdou Touré somɔgɔw ka kɛnɛ alhamdulilayi Ali Touré n bɛ to k'aw lamɛn radio Kédougou la ahan Jarake a fɔ a ye ko a kana to k'i sɛgɛn d'accord ok y'a mɛn e y'an wele ka bɔ min Kalabankura oh là là d'accord an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfɛ n'Ala sɔnna ma i Touré Ali n'Ala sɔnna ma ani Boli seginna ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni monsieur Boli allo wa alaikum salam somɔgɔw ka kɛnɛ ça va bien bien Mamtu Kamara nɛgɛw bɛ cogo di e fan fɛ an ka lajɛ Boli ça va an seginna ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni a ka ɲi e fɛ yen donc sisan basi foyi tɛ yen bilasiralikan mun b'i bolo merci ka ɲɛsin mɔgɔw ma ani ni n'a ɲɔgɔnna kɛla e yɛrɛ fɛ a bɛ se ka taa joli ta parce que mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ situation dɔw kɔnɔna na c'est un peu compliqué parce que an ye vocaux dɔw lamɛn yan minnu b'a jira k'a fɔ ko u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ parce que u fɛ yen nɔ san o san mɔgɔ minnu bɛ papier ta k'o wari fana bɛ nafaba de ɲɛ u ye nka san bɛ ka kuncɛ u y'a ye k'a fɔ mɔgɔ bɛ papier ta ɲinan ko mɔgɔ man ca bilen o b'a la bon o fana na ko mɔgɔ minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ vaccination kɛ k'u ye vaccin ɲini ka na nka u nana ye k'a fɔ ko dunanw minnu ye vaccin kɛ k'o de ka ca ni dugulenw ye bon o kɔni ye ŋunuŋunukanw ye nka komi a b'a ko caman a ka d'an ye fana k'aw fana ɲininka a kow la. Bon an bɛ se ka min fɔ maliden minnu bɛ yan ye bɛɛ kɔni k'i ka sɛbɛn ta parce que n'i taara wali jamana na n'u ka sigi sɛbɛn ye min ye an ka ambassadew b'o de fɔ an ye n'an ka ministres nana u b'o de fɔ an ye u ka sigi sɛbɛnw ye min ye a y'olu ta n'o ye séjour ninnu ye n'o b'i bolo kuma ka nɔgɔn mais kuma caman bɛɛ b'i ta fɔ et puis vocal bilenmani minnu fana min na mɔgɔw k'u cogo dɔw la parce que jamana juguw bi cogo bɛɛ la jamana mɔgɔ dɔw fɛnw ni jamana kumabaw tɛ kan kelen fɔ donc olu b'a ɲini de ka tasuma wuli bɛɛ ka kuma dɔ fɔ min tɛ a ɲɛrɛ ye vocal bilenmani ninnu rumeur caman bɛ circuler k'a sɔrɔ olu tɛ dɔw b'u to kɔfɛ ka vocal dɔw kɛ ka ci réseaux sociaux kan min t'a yɛrɛ ye sinon vaccin ko la hali kɔsa in na u y'an wele réunion na gouverneur ka bureau la an yɛrɛ ka ɲininkali sera a ma vocal bɛ n bolo n yɛrɛ ka ɲininkali sera a ma n ko yala an kɛn bɛ k'a fɔ ko vaccin tɛ kɛ dunanw na aw ko vaccin tɛ kɛ dunanw na ni bana bɛ dunanw na a tɛ jatigiw sɔrɔ wa. A b'a sɔrɔ. a b'aw sɔrɔ sani u ye contrôle kɛ yan nɔ bana 12 kɔnɔna na u ye mɔgɔ min minɛ a ka ca maa 100 ni kɔ ne yɛrɛ dɔrɔn san wa ne yɛrɛ sera fɔ ministre fɛ yen nɔ a ka ci dɔ sen fɛ o b'a sɔrɔ a ye n bila a ka ci la n taara kuma fɔ n ko mais aw kɛn bɛ ka mɔgɔ minnu datugu yan aw ye test k'u la wa test ma k'u la u maa 100 ni kɔ bɛ so kelen kɔnɔ non ils étaient au nombre de 96 c'était au nombre de 96 personnes ni mɔgɔ min bɛ don aw ko avion ci don bɔ mɔgɔ minnu bɛ dugu kɔnɔ aw ko bana bɛ dugu kɔnɔ a ye 96 personnes minɛ ka bila ɲɔgɔn kan sukurunin kelen kɔnɔ foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ gun bɛ ɲɔgɔn na to kɔnɔna tɛ tɛmɛ 10 mètres sur 7 mètres kan aw ye 96 personnes k'a kɔnɔ test t'u ni ɲɔgɔn cɛ bon aw dun ka faamaw de jɔ bɛ da la olu de bɛ wari minɛ u bolo u bɛ taa dumuni san ka na d'u ma anw yɛrɛ bɛ na ni dumuni ye ka d'u ma olu de bɛ wari minɛ u bolo ka taa u ka
fɛnmisɛnninw san olu de bɛn'u labɔ u bɛ taa interroger ko ni bana ye kelen min a bɛ 96 in bɛɛ minɛ bon o mɔgɔ kelen minnu ni faama minnu jɔ b'u dala ye o faama kelen de bɛ ka aw ministres ni aw ɲɛmɔgɔw garder est-ce que n'a ye olu sɔrɔ a tɛna aw sɔrɔ wa siga t'o la ministre ko ma k'i ka nin kuma in ye tiɲɛ ye sabu u y'a mɔgɔ bɛ libérer gratuitement u y'o k'an na salon siɲɛ 2 Malakoya grâce à nos interventions siɲɛ kelen yɛrɛ la u ye wele kɛ n ye colonie bɛɛ wele n ko an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ communauté bɛɛ an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ n ye mɔgɔ ninnu libérer a ɲɛ fu mais ɲinan ta o ma k'a la ɲinan ta o ma k'a la bana ko kama tɛ fɛn wɛrɛ tɛ u y'an jɛ vaccin na a mɛnna kabi contrôle ko kuma ma fɔ u ye vaccin tigɛ dunanw na ayiwa an ye kuma dɔ fana mɛn ko mɔgɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan vaccin tigɛ dunanw na ko ninnu kɔrɔ ka ca k'u kɛlen bɛ ka mɔgɔw minɛ k'u bɛ stade de kɔnɔna na i n'a fɔ on sport i n'a fɔ 26 mars est ce que o kuma bɛ cogo d'aw bolo yen nɔ mɔgɔw bɛ stade la mais u bɛ stade la polydeportive de la u tun ye yɔrɔ dɔ labɛn yen nɔ ni mɔgɔ minnu nana u bɛ t'u ka quarantaine kɛ n'a fɔra ko fɛngɛ yera min na covid yera min na u tun ɲɛ bɛ ka soni dɔw labɛn au nombre de 74 cellules chambre fitinin 74 de dilannen kun don n famana k'a to 74 la mais un jour aujourd'hui u ye dɔ fara kan o ma dɔ kan parce que kɔfɛ na u tun bɛ labɛnw na yen d'accord kelen o kelen kɔnɔ matilanin kelen de b'a kɔnɔ mais don fɔlɔ min na u ye minɛni kɛ u ye mɔgɔw tila chaque chambre avec 14 personnes chambre kelen mɔgɔ 14 de tun b'a kɔnɔ stade la maaw na se ka da o kɔnɔ fiyewu yɔrɔ daliko kɔni t'o la chambre kelen mɔgɔ 14 de tun b'a kɔnɔ mɔgɔ kelen kan ka si fɛn min hali bi dali tɛ yen kasoladenw tɛ lafiya ye hali bi dali tɛ yen parce que en même en jour d'aujourd'hui mɔgɔw bɛ chambre kɔnɔ 3 ou bien 4 o matilani une place de ninnu b'a kɔnɔ o ka gɛlɛn hali jour d'aujourd'hui an bɛ ka kuma waati min na an bɛ sa hali sisan dumuni filɛ n bɛ ka taa stade de la ka taa dumuni hali sisan dumuni ni ji de filɛ n bɛ ka taa stade de la tan ayiwa n m'a dɔn ni n sera yen n'o bɛna sɔrɔ a bɛ émission na so d'accord min yɛrɛ bɛ se k'a da lasa ma k'a f'a ye d'accord ne bɛ don u tɛ n ka téléphone minɛ n bolo u bɛ n to yen n bɛ don ni n ka téléphone d'accord donc émission tɔ kɔni anw bolo miniti 10 dɔɔni n'o y'a sɔrɔ n'i sela ka dɔ d'a ma n'o ka kuma bɛ diya n ye nka min kɔni ye monsieur Boli i bɛ mun fɔ minisiri Abdoulaye Diop n'a ka maaw tulo b'i la i bɛ mun f'u ɲɛna u kan ka mun ni mun kɛ walasa an ka se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na monsieur Boli minnu bɛ olu gérer u ka ministre yɛrɛ ministre des affaires étrangères yɛrɛ de ko don i bɛ wele jumɛn bila n'a ka jama ma an ka Mali bon an bɛ wele min bila an ka ministre des affaires étrangères ma a bɛ mɔgɔ minnu kɔni bila ka na a k'a f'u ye k'u nakun ye malidenw ko ye parce que anw ye ambassadeur sɔrɔ yan minnu y'a fɔ an ye da ni da k'u nakun t'anw ko ye k'u nana jamana ni jamana ka affaire de la an y'o mɔgɔw sɔrɔ jamana ni k'u sɔrɔ yan ka tɛmɛ mais un jour d'aujourd'hui an t'a fɔ an bɛ ten so an delila k'o ambassadeur sɔrɔ an fɛ yan minnu y'o fɔ an ye da ni da k'u nakun t'an ko ye k'u nakun ye jamana ni jamana ka affaire de a ma nɔgɔn d'accord ok mais an b'a laɲini an b'a jigila k'a fɔ bi transition min bɛ yen an bɛ foli k'u la u bɛ ka taa taabolo min na u ye an ka ambassadeur nommé o don o Fidel Jara an b'a jigiya ni ala ka jɛ a fana bɛna kɛ parce que an kun ye laɲini kɛ n'u bɛ ambassadeur fɛn o fɛn min bila ka n'anw fɛ yan u k'u jigin a kɛ militaire parce que yɔrɔ militaire fanga de bɛ yan d'accord on remercie Ila Cissé a kun bɛ yan waati min na Ila kun bɛ anw fɛ yan waati min an lafiyalen kun don Ila ye gɛlɛya caman ta ka bɔ anw dala yan Ila Cissé a ye gɛlɛya caman bɔ an dala yan mais a taalen kɔfɛ minnu nana vraiment an ma lafiya ye parce que an bɛ se k'a fɔ depuis an nana fɔ k'a taa a ma maa kelen so a ka bureau kɔnɔ ni nana i bɛ t'i ka ci de bila secrétariat la fo ka taa s'a taali ma on a fait de 5 ans jusqu'à 6 ans comme ça an b'a fɔ an ye san wolonwula k'o cogo la parce que a ye san wolonwula de k'an fɛ yan i b'i ka fanga kɔnɔ a ye san wolonwula de k'an fɛ yan mais i la ka temps kɔnɔna na maliden bɛ lafiyara gɛlɛya o gɛlɛya kun b'anw kan a y'a wuli donc o de kama an b'a fɔ minnu bɛ maa o maa min bila ka na k'anw fɛ u k'a fɔ a tigi i nakun ye malidenw de ko ye et puis a ka kɛ militaire mɔgɔ ye mɔgɔ min dusukun t'a yɛrɛ sɔsɔ ayiwa monsieur Boli an b'i fo ni n'ala ye ɲuman don sani jamukan ka ban
nala yin se sadla no aso jam kama ba ibse ka senga wole no aso jam kama ba ambe fe ka kuma mo do fe mun do nala sona ma mena se no si no dans quelques minutes mena wele inshallah merci bien OK nala sona abena wele kan so inshallah merci Mamtou Nikui ani monsieur Bolier Mamadou Boli 16e ka bureau membe Guinée équatoriale au Nyamabado ali bi amen daga jurla bla sana ale ka se sadla sabla ya jira na ka fo mo mun kono kumbeno Mamtou mo chama kono sala kabla wala aya jira ka fo malika jere jekulu mun beno communauté malienne be forla nyon kan wala saga sekani baraka nyon fe donc moma bo mona ga ke kundi wala sa gela mun beno ambe ka je ka agela frake nyon fe o anu fana ba do amana ga chugo Mamtou ni gelati meseno ga mo ko mana ke wal jamana na ko ka cha koju note Mamtou uye ko mun ni ko mun ke ka foko awra be bogata gidron ni fon fran yoro ko fonctionnaire wo tuna mesena de abina fo ozone be en fait san chugo mena ko nyona société do le be no ga société barakla be ko ni dnondi ga be minel damne na du ko na re commencer la ka no ko fo mo bu ka fere ke ka mo do mobiliser wal saga sago yoro franke atima me no le fo barakla yi o ko na saga memena sena d'accord ok si samta nye albi amne ga jusala bla e mamu me faga wolele ke no bi jimana ko kana na obsega wolele ke 00223 2024 98 98 24 78 78 00223 20 24 99 24 ni munu ye wolele ke anu buna jeka akila fane falma bi ni gawla ka ba allo allo oui allo sumo ko kenen bolma ke wa korbaste tod ma jono wa wole ka bomi abo Guinée équatoriale itoni jamu Cheni Sangare ouais Cheni ambi fu dante fulla ere bi kene keno aywa ko bi chugudi abule no abula ka mo chama nga intervention la messa bon ne goni hakna mi mena bole sanga fo Guinée équatoriale ouais mi mena bole ka fo sisan che bora kuma be ban awo ouais parce que hakna mi be san ni mo mina ketrable prison na ni va donc ite sera a imanga gardien tukuno ka déjà mina kibara patrede ni ya mina mo ka chanyo wa suda e sofitini mi fo ni mo bla do be o sera finye samara nya do be finye la bana bula ba bena sanu na ma sabna ka bula kaloro tiatola donc o nyuma mi ni mo mi ka jamana na ambe wolo da ka nga nyamo denye o wolo le kayan ni nga balende mi na jamana ko na ni te seka arapatre ni seka ni ba arapatre ni be ni amina ni seka garder ka arapatre ka tan fe absa aka de gun jamana kasola yan quoi c'est pas zola va d'accord ok ima famia ya famia wala wode kun bene boloka la dele kan fana fa ka faradin ke anga nyamo mbora wole le kasisa ode ko ne bana bola ka sino yango ni ayapo poso na ni dona kasola ni bora ni sorla tuguni be mina tuguni sol sontala be wartnya klende to ga yango na mbala tanu ya mase an fulo ambe mongo mo ya Guinée équatoriale nangoma nala sonama ouais ala ka ulakana amina nala sonama to mi mana bola ka faruga kuma ka woyode sino ya jamana ngoni ayapo poso na militaire fanga de bien uniu finendo donc bon asa nala sona merci bien Cheni Sangare OK merci beaucoup raka claire dama Mamtou Camara anyo de fo an kono be domina ina fo bi ambayi ka fo min kono Guinée équatoriale gelabe no sabla ani ma chamanye kuma nyogo nyogo teme ani nyonche munu mi ajirana ka fo gelani gelamu mbuka chama mini ga famia koina gambi dugo do ni kalibi alaka nyaka dama en folman do lama Mamtou Camara ina fa chumna ne ganyube mauka blala obsega ulili ke ambe ka spécial de ke bi Guinée équatoriale kuma flatte ala ame Guinée équatoriale de Kambi gela chama mbi no mimbi no oyela kabi dogokun temeni na kase ame dogokun mu fori yoro la kase ni dogokun na iba ka fo gela koni ni flatte Guinée équatoriale bi gela be no sabula mawbu mine uka barayro la matsega bodu kono mawbu mine uka ferikero la mawbu ta mine fuka du kono la ka Dakar kabu de la Guinée équatoriale gela be no o koni mine ku folo mununge uma mashibo mashila wala uye bedi mine Mamtou sebe me bulu 17 bulu uma yala uye be mine
sisan u bɛ ka a lajɛ min ye wulikajɔ kɛbaaw ye walasa k'a ko sɛnsɛn maa minnu bɛ yen nɔ ni sɛbɛn b'olu bolo olu bɛ se ka bɔ cogo min na ani fɛɛrɛ dabali wɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ walasa maa wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ fana mun bɛ se ka delili kɛ mun ta ko la o ko fana bɛ sen na an bɛ don na fɔ bi nka tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛni ka tiɲɛ na Mali ɲɛmaaw an k'an kana bɔ malidenw ye mun bɛ Guinée Équatoriale ma a bɛ nɛgɛw la ni waati la allo Kamara Kamara bi n ka kalan kosɛbɛ dɛ vraiment i ka kalan bi kɔri baasi tɛ yen an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a nɔgɔya Allahumma amin i b'a dɔn Abdou n bɛ mun f'i ye an ka ɲɛmɔgɔ ka wuli ka jɔ jɔyɔrɔ la quoi awɔ parce que n'i ka jamanaden bɛ jamana fɛn fɛn ni degun b'a kan a ɲɛ jɔyɔrɔ ye aw de ye siga t'o la particulièrement ministre affaires étrangères Abdoulaye Diop ani an ka ambassade minnu bɛ yen i b'a dɔn u bɛ jamana mun na hadamadenw de mais bagan hakili de b'u la est-ce que b'a dɔn mɔgɔw yɛrɛ tɛ dɔnni yɛrɛ kelen tora u tɛ k'a fɔ anw dɔrɔn Afrique de l'Ouest dɛ hali u yɛrɛ ka centrale mɔgɔ n'u ye Gabonais sɔrɔ i ɲɛna f'i bɛ makari n'u ye Gabonais sɔrɔ i ɲɛna don o don i b'a fɔ ko ja k'u b'anw yɛrɛ fɛ donc c'est à dire que an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn an ka mɔgɔ minnu bɛ yen vraiment u k'u jija ni sɛbɛn tɛ minnu bolo u k'u jija u ka sɛbɛn ɲini cogoya wɛrɛ hali mɔgɔ b'u bolo k'a dɛmɛ k'u ka sɛbɛn ta parce que n'i taara jamana fana na i bɛ ka sigi sɛbɛn ta mais ala ko tiɲɛ bon olu ka sɛbɛn wariw ka ca bon seko de don n'a fɔra sɛbɛn 800 000 francs 1 million bon ala m'o fana nɔgɔya bɛɛ ye donc Abdoulaye Diop k'i jija dɔrɔn a ka taa sinon gɛlɛya mun don o tɛ bɔ a kɔnɔ nin waati in na mais fɔ fanga de ka wuli ka dɛmɛ k'u ye pour que u bɛ se ka bɔ a la n'i ye mɔgɔ minɛ ka t'u bila sokurun dɔ kɔnɔ dɔw bɛ sinsan b'u la dɔw bɛ tension b'u la dɔw bɛ diabète b'u la bon c'est à dire hadamadenw bɛ taa degun fo saya bɛ bɔ a la fɛn caman bɔ a kɔnɔ bon mɔgɔ dɔw fana bɛ yen nɔ u bɛ balo don n'a dugusajɛ de bon n'a fɔra k'olu bɛ so kɔnɔ u tɛ bɔ ka taa u balo ɲini yɔrɔ fana ye gɛlɛya dɔ ye a ka gɛlɛn vraiment k'u jija u ka ambassade wele a ka a sen n'a damayira bɛɛ kɛ mɔgɔw bɛ se ka lafiya da sɔrɔ cogo min na ayiwa bon kuma caman bɛ yen mais du comme an bɛ degulen de Guinée Équatoriale de y'a soulevé effectivement sinon an bɛ cira la san ka mɔgɔw ma balo ko gɛlɛya min b'an fɛ u ka ɲɛɲini a la dɛ l'insécurité b'an bolo balo ko b'an kan siga t'a la vraiment an fana bɛ kɔn nafili la bi ni ala sɔnna a ma faamuna voilà bon donc an bɛ dugawu kɛ Abdou Ala k'a nɔgɔya ni ala sɔnna ami ami n b'i to yen nɔ dimanche wɛrɛ n bɛ fila f'i ni daba ma inchallah Kamara bon comme n bɛ n denkɛni Musa fɔ français ani les États-Unis an bɛ denkɛ don an bɛ denkɛ don wa bon ne mɔden don ne mɔden don Gracila o ye dɔgɔnin non mɔden don mais Gracila ye dɔgɔnin ye dɛ Grand Sila. Oh, bon, ça, je suis d'accord. Bon, comme tout le monde a dit Grand Sila, on va dire Grand Sila. Allez, merci Abdou. Merci bien, Kamara. Nala sonama. Ni ku ye Kamara ye ka bɔ ale tɛ bɔ Guinée Équatoriale ale bɛ bɔ Gabon Brazzaville an b'a fo dan tɛ foli la a ye min fɔ faamaw ka wuli k'u jɔ walasa min ye ni gɛlɛya bɛ se ka duga cogo min na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci anw minnu bɛ Guinée Équatoriale fanfɛlaw fɛ centrale la a bɛ dɔ kalama a ko la walima a bɛ Guinée Équatoriale la walima e ye yen kɛ ka tɛmɛ i bɛ se ka bilasiralikan minnu fɔ i bɛ se ka don ka olu fana fɔ min ye nin waati in na 16e bureau ba ɲɛmaaba Mamadu Sherif Hayidara fana bɛ k'an wele an ka jɛ k'a lamɛn Madiba a ni tile allo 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 Madiba i bɛ k'an lamɛn mun na o datugu an ka kuma telefɔni na i bɛ k'an lamɛn mun na o datugu ayi an bɛ se ka kuma o i bɛ direct la i bɛ direct de la i bɛ k'an lamɛn mun na i b'o datugu de pewu a bɛ retard la dɔɔni allo ayiwa an b'a yira Madiba la n'a ye an la nɛgɛjuru ci a bɛ k'an lamɛn mun na a b'o datugu pewu n'o tɛ o bɛ kɛ retard la dɔɔni arajo ni o tɛ taa ɲɔgɔn fɛ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ retard la ni sanga damadamani donc ale b'an wele ale bɛ a mɛn k'a fɔ an ni mɔgɔ wɛrɛ de bɛ kuma na k'a sɔrɔ an n'ale yɛrɛ de dun don donc a ka segin ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la n'o kɛla n'o ala sɔnna a ma mun b'a fana fɛ a n'o fɔ sani jamu ka kuncɛ bi ta kɛnɛrɛnlen Guinée Équatoriale an bɛ kuma ale dama de kan bi maa minnu bɛ dɔ dɔn a ko la Madiba bɛ ka an wele Madiba a ni tile an ba kɔri baasi tɛ yen tabarikala u bɛɛ lajɛlen ye foli laminɛ u bɛɛ lajɛlen ye foli laminɛ Malien minnu bɛ Guinée Équatoriale ani farafin den fɛn o fɛn bɛ yen
ne b'a fɛ ka président Boli fo a ka cɛsiri la. D'accord. Ale de président CDM Guinée équatoriale. Et ka bureau mɔgɔw bɛ fo. U ka wuli kajɔ la parce que kabini ko min daminɛna. U ye bi dumuni tobi. Ma fille Fatumata Haidara. A n'a diɲɛw bɛɛ. Boli ye cɛ ka wuli kajɔ kɛ ka mɔgɔ caman labila. Ale yɛrɛ ma fɔ ne ye ne mɔgɔw y'u wele k'a fɔ n ye k'u k'a tandu. Awɔ. Ka wuli kajɔ la. Tabarikala. Ne b'a fɛ ka fɛn min fɔ an ka ambasadiw ye. An ka consul t'an bolo ye sisan. Consul honoraire min bɛ Bata. Awɔ. Ale sigilen Bamako kɔnɔ yan. A ka ca ni san 1 ni kɔ a bɛ yan. Moriba kɔnɔ. O man kan ka kɛ. O man kan ka kɛ i yɛrɛ la. A ka mɔgɔ minnu bila yen fana u b'i Bata k'u ti dɛmɛli kɛ. An ka ambassade fana monsieur Berthe a ye chargé d'affaires. Ale fana ti wuli ka jɔ kɛ pour que ka famaw la faamu. C'est vrai que o y'a rappelé ka ko sigi Mali la. Mais o bɛɛ la a ye maliden lasigi de don. Donc a kan k'i wuli k'i jɔ n'a ye. An ka maliden dɔw bɛ yen ko Sako a bɛ gendarmerie la tile 25. Tribunal min y'a juge ordre kɛ k'a bila. Hali a y'u bolo yen. Kabini rappel ma kɛ. Berthe min wuli ka taa se yen k'a fɔ ko a ye maliden minɛ juge dun y'a fɔ k'a fɔ ko a ka bila. Ambassadeur min y'a fɔ i bɛ se ka mɔgɔ mara plus de 72 heures. A mara kun ye mun ye. Madiba. An bɛ segin k'i wele Boli bɛ k'an wele aw k'a bɛ na ni mɔgɔ dɔ bila ka kuma mɔgɔ minnu minɛnen don. Ayiwa monsieur Boli e seginna ka na i ɲuman sera stade la. I ɲuman sera stade la alhamdulilayi ni an ka mɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ mon président. D'accord. N bɛna apporter dɔw ma u bɛ gɛlɛya minnu bɛ yen u b'u ɲɛf'i ye k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ yan Mali autorité k'u ka wuli k'u jɔ an bɛ se ka to nin cogo la. N bɛna apporter dɔw ma. D'accord, ok. A passe ma. Ani tile. N balimakɛ somɔgɔw ka kɛnɛ. Amba monsieur Boli an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ a y'a jira n na k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ yen nɔ n'u ye gɛlɛya sɔrɔ u ka minɛli ko in na aw minɛnen don a bɛ stade la. Ni tɔgɔ fɔ bɛ k'i ma basi ye tɔgɔ to yen nka n'o tɛ k'i ma basi i bɛ se k'i tɔgɔ fɔ. Ne tɔgɔ Abubakar Traoré. Abubakar Traoré e ka minɛli kɛla cogo jumɛn a kɛra don jumɛn aw bɛ cogo jumɛn na yen nɔ. Ne minɛna le premier. Ne minɛna kalo tile fɔlɔ. Donc o kɛra lundi don d'accord. E minɛna k'i to min baarayɔrɔ la wa so wa walima a kɛra sira de kan. Ne minɛna ka n to n ka boutique la dɛ. I ka feerekɛyɔrɔ la. D'accord. Donc bi aw minɛni aw minɛni minɛli ko kɛra cogo di u y'aw bɔ boutique la a ko kɛra cogo di est-ce que y'aw minɛ ko juguya kɛ ka taa ni fo ka taa se fo stade ma a ko kɛra cogo di. Ne minɛ wagati min na u kun ko n tɛ n ka boutique yɛrɛ datugu komi n yɛrɛ ye force kɛ n ko n tɛ taga donc n ka boutique tɛ datugu n tɛ taga. O kɛlen u y'a ye sanniba ba u ye n to yen n ka n ka boutique datugu fɛrɛ ma ka bɔ an ka sɔrɔ ka taa. Ayiwa aw selen stade la i n'a fɔ a fɔra cogo min na an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a bɛ yɔrɔ min na est-ce que a kow ka parce que ni mɔgɔ kɔni minɛna ka ban gɛlɛya b'a la nka dumuni kow a fɔra maliyɛnw Boli ninnu bɛ taa dumuni dɔ ma nka siyɔrɔ ko ni sutura ko ni fɛnw a ko bɛ cogo di. Gɛlɛya jumɛn bɛ aw kan bi. Donc i minɛna. Ne ka papier bɛɛ dagafalen don. Mais n bi yan u kun ko k'an bɛna bila kunun an ma bila u ko tuguni ko bi après ko lundi ko papier wɛrɛw bɛ yen k'olu bɛ vérifier. Kuma caman b'a la. D'accord. Mais maliyɛn papier tigi min bɛ yan sisan presque 8 personnes. Papier minnu bolo. Bon papier kɔrɔtigiw fɛnɛ minnu ka papier bannen don olu bɛ yan. Mɔgɔ si fɛnɛ tɛ yan ni passeport tɛ mɔgɔ min bolo. D'accord. Donc papier tɛ mɔgɔ min bolo passeport b'i bolo. Mali ɲɛmaaw tulo b'i la welekan jumɛn b'i bolo an bɛ se k'a jira k'a fɔ i kɔni ye maliden de Bokar Traoré i minɛnen bɛ min Guinée équatoriale i bɛ u ka lasago yɔrɔ de la sisan n'o o ye stade u kɛlen bɛ k'aw bila yen nɔ de i ka welekan jumɛn ka ɲɛsin Mali ɲɛmɔgɔw ma. Vraiment u k'a lajɛ k'u hakili to jamanadenw na o de ka ɲi.
malien kelen o kelen mi yɔrɔ min na c'est vrai c'est un malien aussi donc ni problème ye malien sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ Mali autorité ka kɛ ka jɔ k'a yira k'a fɔ anw ka jamanadenw de don vraiment si les Maliens, l'autorité malienne peut faire son devoir toujours à côté des Maliens aventurer là où ils sont. C'est ça qui est propre. D'accord, ok. Voilà. Aïwa, tabakala. Aïwa, Djalani Bokar Traoré, Djalani Kodjougambi Fou. Voilà, merci beaucoup. Merci bien. Wati kon dafalambola boli. Boli wati dafalam fe anga erbana mu fa kuma mo ro fe ga erbana. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Walaikum salam. Ni be bonanga dama de mede kranke. Ay Chérif Aïdraté Abdou Touré do. Radio Mogodou. Ah d'accord, moi je comprends pas vraiment je comprends. Donc pratiquement nous sommes à la fin de cette émission. Voilà, peut-être nous pouvons poursuivre les discussions après. Ah ok, d'accord. Okay, voilà, merci. Et Amadou Kalaka Kwenoya. Merci bien. Mon tout camarade, min konye monsieur Bolier Kabo Guinée équatoriale. Mamoun beno ni ula sagolen redo atala kata se uma ka anwele ka to anren do ko kuma donc to mine me kubla rom na sade re konnana ka be fo ka be wala mando ala ya ko garje ka minyi ka bo ara jaga fo kan 100.7 mom to camara to rango ka jam ka angama ku diaspora ka bembi Nous kalo kle wulun vlama 2021 odo kwini boji watibe ka sabanko nyina bo amne da fanche amadu bika kana ko sabati karamo da batun rabe dugula basu fuita la gajam kan la salama de ngana bono kefe Abdou Touré karamo da batun raka baram ne kalandi amadu go donke maliya munum be Guinée équatoriale ayo klisigi ci sala fa momo kan wulka jomun ke onake nyima munum be wulka jola bolini anyongo be ambi communauté malienne be fu ka ji ya wulka jola libi war samsa ga bonu gile ngono mali nyomo janko affaires étrangères mo ministre son excellence Abdoulaye Diop ni ka jama ay wulka joke mamun fana be ci la sigden sola minni mission consulaire and mission diplomatique ayake mawye mamun be no nubi mali den ko nuba nyedon nututa wira buya mawma nututa ka take disi bayani yere bayani kunche bayai cher la wati sila mamtu kamar watu mdilama nyima sofa ka jamka nke okono wosbe daflan fe amedu go donke malni mal dimbla jili alaka here kamla jili alaka jumane alaka kulusma alaka amben kelima mamtu